Sanji b'a kɛ ka na dɔɔni dɔɔni. Han, ayiwa, ko an bɛ se ka dɔ kɛ. Han. Bon, nin tɛ komi ɲininkali, nin bɛ komi ka conseil d'a ma ko dɔw de don ko a ko ko a tigi bɛ Ameriki, ko a ka muso bɛ Mali yan, ko a ko ale b'a ka muso lataa Ameriki, a bɛ komi ba ma sɔn o ma, ko ba ko n'a ko kɔni n'a bɛ a ka muso lataa Ameriki de, a ka kelen ta ale ni muso in na. An bɛ mun fɔ nin na? Ni an bɛ min fɔ nin na, fɛɛrɛ kɛ n'i bɛ suluhu ni bɛnkan, n'i b'o kɛ i ni ba cɛ cogo min, an b'o de f'u ye. Ahan. Bon, ko dɔ fana ko ko ale b'a fɛ ka furu, ko a ba ye muso dɔ yira a la ko a k'o furu, mais o man di ale ye, ko n'a ye o to ye, baasi b'a la wa? Bon, n'a y'a sɔrɔ muso in kanu bɛ i dusukun kɔnɔ, i ba y'a yira i la, musow bɛ ɲɔgɔn dɔn, janko hadamaden ba, diɲɛ mɔgɔ bɛɛ bɛ se ka i janfa fo i ba, fo ni ba min bɔra hadamadenya kɔnɔ. Sinon mɔgɔ ba t'i janfa dɛ. Mɔgɔ si tɛ se k'i kanu fana Ala ta kɔfɛ, Ala kɔfɛ k'i ba bɔ. O de y'a to hari tuma min ciden dɔw ko ciden man kan ka ɲuman kɛ mɔgɔ jumɛn ka tɛmɛ bɛɛ kan, ciden ko i ba de, fo siɲɛ saba. N'a y'a sɔrɔ muso in kanu b'i dusukun kɔni kɔnɔ, i k'i ba ka kuma mina ka muso in furu, o ka ɲi. Ni i ba jɛ yɛrɛ ɲini, Ala bɛ se ka sababu kɛ, Ala bɛ se k'o kɛ sababu yɛrɛ ka barika don furu in na yɛrɛ ani hɛra ba in batoli kama, ni dusukun bɛ se ka kanu. Mais n'i y'a sɔrɔ i dusukun tɛ muso fɛ yɛrɛ de fana, ayiwa, furu tɛ se ka sabati ni kanu tɛ. Furu a tɛ se ka sabati ni kanu tɛ. Bon, i b'a i b'a yiri i ba la, i kelen n'i ba kɛlɛ, i b'a yira a la sababu min b'a to n ba nin b'i ka kumakan in sɔsɔ, kumakan in sɔsɔ, i ka sɔsɔli man di n ye dɛ, parce que n b'a dɔn e de bɛ n kanu ka tɛmɛ bɛɛ kan, i bɛ hɛrɛ fɛ n ye ka tɛmɛ bɛɛ kan, mais muso in de kanu tɛ n dusukun kɔnɔ. A ka kumaw yira ɲɔgɔn na, ka hakilinaw yira ɲɔgɔn na. Donc n'i ma muso in kanu da, kanu t'i dusukun kɔnɔ, n'i m'a furu ni o de ye, dangadenya t'o ye, o tɛ bangebaga kuta ye, parce que n'i tɛ mɔgɔ kanu dɔrɔn, i tɛ se k'a ka hakɛ di. Ni furuɲɔgɔnma ma ɲɔgɔn kanu, a tɛ se ka ɲɔgɔn hakɛ di. A misaliya dɔ ye mun ye? Sabiti bunu Kayisi bunu Samas, ciden yɛrɛ ko a ma ko arijannaden de don, mais muso dɔ tun b'a bolo, ale bɛ muso in kanu kojugu, mais muso in tɛ ale fɛ. Muso in sera ciden ma. Ayiwa, a ko Sabitu bunu Kayis, a ko ne tɛ jogo jugu si dɔn a la, n tɛ lebu si dɔn a la ni n bɛ se ka lebu min ɲɛ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ. Diina fanfɛla lebu n t'o dɔn a la, jogo wa diɲɛ fanfɛla n tɛ lebu si dɔn, wayibu si de dɔn a la n bɛ se ka lebu ni min ye jogoko la. Mais mɔgɔ dɔ n t'a fɛ dɛ, n dusukun t'a fɛ. Ne fana bɛ siran fisuruwaleya ɲɛ n ka silamɛya kɔfɛ. N ye silamɛ de, n bɛ silamɛya kɔnɔ. Mɔgɔ bɛ e ka hakɛ dafa i ye, e tɛ se k'ale ka hakɛ dafalen d'a ma, o ye fisuruwaleya de ye. N fana bɛ siran fisuruwaleya ɲɛ n ka silamɛya kɔfɛ, n tɛ se k'a ka hakɛ di, n t'a fɛ. Hadisa na cogo dɔw la, ni Ala ɲɛ siranya yɛrɛ tɛ, tellement ka cɛ ka jugu, a man di n ye, n bɛ n da fa daji la ka to a ɲɛ la, mais Ala ɲɛ siranya bɛ n bali o la. I y'a ye n balimaw, sahabaw filɛ, olu ka ala ɲɛsiranya kosɔn, fɛn kɛra cogo o cogo, bɛ to kadiri kɔnɔ, silamɛya kadiri kɔnɔ. A ko mɛ n t'a fɛ dɛ. Ciden y'a cɛ wele, Sabiti bun Kayisi. A ko muso ma, a ye furu nafolo hakɛ jumɛn d'i ma? A ko a ye naago foro de kɛ n ka furu nafolo ye. Ciden ko a ka naago foro sag'a ma. Muso in y'a ka naago foro sag'a ma. Ciden ko Sabiti bun Kayisi ma, a bila. A y'a bila. O n'a ta bɛɛ, Sabiti bun Kayisi bɛ muso in fɛ. N'a y'a ye kari kɔnɔ ni bɛɛ da la, a bɛ don a nɔfɛ de n'a bɛ kasi. Ɛ, ciden b'a fɔ a ye Sabiti bun Kayisi kanu ye ka taa ni muso ma, k'a sɔrɔ muso in t'a fɛ. Donc n balimaw, ni nin kɔni tɛ nin fɛ, i m'a kanu dɛ, i kana don i ba kama o la dɛ, parce que i b'a tɔɔrɔ, i tɛ se k'a hakɛ di. Bon, i b'o to ye dɛ, mais i ni ba bɛ sigi, i b'a a yira a la, a bɛ hakilinaw yira ɲɔgɔn na ni adabu ye ani majigin. I ka muso wɛrɛ ɲini, o tɛ dangadenya ye. Ah, bon, ko olu ka bangebaga san o san bɛ lahiya kantigɛ, mais ɲinan olu ye lahiya labɛn a ye, a fatura k'a sɔrɔ lahiya kantigɛ wagati ma se, sali ma se. U bɛ lahiya in kɛ cogo di? Lahiya in ye a ka nafolo de, cogo min ka d'aw ye, a yɛrɛ b'a k'o cogo la. N'a ka d'aw ye, an ba fatura, y'a sɔrɔ an ye ni ŋaniya ye, an b'a faga ye, a b'a faga ye. N'a ka d'aw ye fana, aw yɛrɛ a b'a di mɔgɔ wɛrɛ min ma, a b'a di o ma, ou bien n'a b'a fɛɛrɛ k'a kɛ nafolo, a ta de don. Wajibi t'a ka faga kɔfɛ. Dɔnnikɛbaaw ko wajibi don su kɔfɛ, lahiya min kɛ kantigɛ kɔfɛ, n'a ye wasiya kɛ, n'a yɛrɛ ye wasiya kɛ ni lahiya min ye, ni n fatura, n ka nafolo tila sabanan, a ye dɔ bɔ a la, a ka lahiya san ye k'a faga, i bɛ nin bɔ a sira fɛ. Mais n'a ma wasiya k'a kɛ n'a ye, a yɛrɛ de y'a labɛn ka bila i kɔfɛ, ou bien aw de y'a labɛn a ye, a fatura k'a to, a kɛra tiɲɛ ye, aw de ta y'a ta ye. N'a b'a kɛ cogo min, a b'a k'o cogo la. Ah. Nin ye min ɲininka ko ni muso dɔ ye e ba ni fa ko i k'a furu, e tun ma sɔn, i m'o de fɔ, mais kɔfɛ e y'a furu pour k'i ni ba ni fa jɛ ɲini, mais i ni muso in donnen ni muso in ye dɔgɔkun in tɛmɛnen dɔrɔn, dɔgɔkun kelen in dɔrɔn, a bɔra dɔgɔkun na dɔrɔn, fɔnkɔɲɔgɔnya donna ni ɲɔgɔn cɛ, i ni muso ma se ka bɛn, i fa ko i k'a bila, e fana t'a fɛ ka muso in bila, i bɛ siran i kana jɛnɛya kɛ. Han, jɔn ko somɔgɔw? Han, ko dɔgɔkun tɛmɛnen, fɔnkɔɲɔgɔnya donna muso ka mɔgɔw ani cɛ ka mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, i m'o de fɔ, ko o kɛlen fa ko i ka bɔ muso in na, i k'a bila, i ba fana ko i k'a bila, ko mais han, o jɛnɛya dun man di ko n'a y'a sɔrɔ muso in ka di ye, o fɔ dɔrɔn, parce que ni muso man di ye, jɛnɛya ko tɛ bil'i ɲɛ kɔrɔ, i t'o fɛ dɔrɔn de, i b'o bila de. A ka kuma laɲini dɔrɔn, i ba ni fɔnkɔɲɔgɔnya donna a la kabila fila ni ɲɔgɔn cɛ, ba ni fa ko i ka muso in bila, maana e t'a fɛ ka muso in bila dɔrɔn, o bɛ cogo di? Donc fɔlɔ, ni muso bilali n'a minali, a tɔɔra n'a tɔɔrabaliya, a minani tɔɔra n'a bilali tɔɔra, u bila ɲɔgɔn kɔrɔ. N'i yɛrɛ y'a dɔn kabila fila filɛ ka bila ɲɔgɔn na cogo min, ni muso marali bɛ fitina bonya ka taa de, ka tasuma minɛ ka taa de, A bilali in de bɛ fitina faga ka tɛmɛ a minali kan. I bɛ nin bila kabila fila fitina ni ɲɔgɔn cɛ, i bɛ a bilali n'a bila bali la, olu bolo bila ɲɔgɔn kɔrɔ fɔlɔ. N filɛ ka muso min filɛ nin ye, ni fitina wulila don kabila fila ni ɲɔgɔn cɛ, ni n tora n'a ye, balawu bɛ bonya de, fitina in bɛ bonya de. Ni n y'a bila, fitina in bɛ dɔgɔ, a bɛ faga. Han, ni muso in bila, i kana kɛ fitina sababu ye kabila fila ni ɲɔgɔn cɛ, fitina min bɛ na ni jolibɔ ye ou bien n'a bɛ na ni ko wɛrɛw ye. N'i y'a dɔn fana ninnu ko n ka bila, fitina bɛ kabila fila ni ɲɔgɔn cɛ dɛ, mais a bilali yɛrɛ fitina de ka bon ka tɛmɛ n ka to n'a ye. N'i yɛrɛ ye nin dɔn a la fana, i bɛ to n'a ye. Bangebaga kuta tɛ, bangebaga kuta tɛ. N'i yɛrɛ y'a dɔn muso in kɔni bilali ka jugu dɛ, kabila fila fila ka bila ɲɔgɔn na dɛ, mais n ka to n'a ye, o de bɛ fitina faga, o de bɛ dɔ bɔ fitina na, o de ka fisa ka tɛmɛ n k'a bila. Ni n y'a bila kɔni, o ye ko bɛɛ tiɲɛlen ye ni balawu de, i bɛ to n'a ye. Bon, bangebaga fila ka kuma min filɛ nin ye, Ahamada buni Hanbali delila ka ɲininka o la. Dɔ nana a ma, a ko ne fa ko n k'i ka muso bila. Ahamada ko i kan'i ka muso bila. A tigi yɛrɛ y'a fɔ Ahamada buni Hanbali, a ko tuma min Umaru denkɛ Abdulahi, Umaru ko a k'a ka muso bila, Abdulahi banna ka bila. U taara ciden fɛ, ciden ko Abdulahi bun Umaru ma, n'i fa ko i k'a bila, a bila. Cɛ in yɛrɛ nin fɔ Ahmadu bun Hanbali. Bon, Ahmadu bun Hanbali ko a ma, yala e fa ye Umaru de ya? N'i fa ye Umaru ye, taa i ka muso bila, mais n'i fa tɛ Umaru ye, kan'i ka muso bila. A ko Umaru ninnu filɛ, n'olu ye mɔgɔ kanu, u y'i kanu Ala kama, n'u y'i kɔn, u y'i kɔn ni Ala ko dɔ de. Mais sisan ka mɔgɔw bɛ Ala maa yɛrɛ de kɔ, u bɛ min kɔ Ala yɛrɛ, olu bɛ e de kɔ k'i ko fu diɲɛ kow ni fɛnw. A ko i fa tɛ Hamada ye koyi, i fa tɛ Umaru ye koyi, kan'i ka muso bila. Dɔw ye Ibn Usaymin fana ɲininka ɲɔgɔnna la, ko ne ba ko n k'i ka muso bila. A ko kan'i ka muso bila. A ko Hamada ɲininkara a ɲɔgɔnna la, a fa ta de y'o ye. A ko i kan'i ka muso, i fa tɛ Umaru ye. O Ibn Usaymin fana ko sisan baw, a ko ni ba ko i kan'i ka muso bila, ou bien i fa ko i kan'i ka muso bila, i fa ko i k'i ka muso bila, an bɛ lajɛli de kɛ. Ni fa ni ba ko karisa ni muso in bila, n'u ko i k'a bila ni diina sariya ka ko dɔ de ye, muso in an y'a kɔlɔsi nkalontigɛla don, i kelen n'a kɛlɛ, a bɛ min fɔ ani a bɛ min fɔ mɔgɔw ye kɛnɛ kan, k'o kelenw tɛ, nkalon de y'a jogo ye. Ni nkalon in kosɔn, nkalontigɛ fana man ɲi, nin bila. A ou bien i ka muso filɛ, wagati bɛɛ an b'a ni walicɛ dɔ de ye, a bila. Donc ni bangebaga fila ko i k'i ka muso bila, u ye silamɛya sariya ka sababu dɔ fɔ, i b'a bila. Ibn Usaymin ye min fɔ, i b'a bila o la. Mais bangebaga fila ko i k'i ka muso bila, i ma sababu si fɔ min sababu min dulolen bɛ silamɛya sariya ko la, diɲɛ ka kɔniya fu, ou bien a ka kabila mɔgɔ dɔ delila ka nin fɔ n ye, a ka kabila mɔgɔ dɔ delila ka nin kɛ ne la, a ba dɔ delila ka nin kɛ ne la, o de kosɔn ne y'a kɔn ko i ka bila. Ayi, muso tɛ se ka bila ni nin ye. Wala donc bangebaga fila n'olu ko i k'i ka muso bila, u b'u den la kelen ko k'i ka muso bila, an bɛ silamɛya masala de lajɛ la. N'a y'a sɔrɔ u y'a fɔ ni silamɛya ka ko dɔ de ye, i b'a bila. Ni silamɛya ka ko dɔ tɛ, to n'i ka muso ye, dangadenya tɛ. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Sanji ba kɛ ka na dɔɔni dɔɔni.